Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala alamsay novembre kalo kile konoto samba flani muga ani saba aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bololo stra kelengin la bela jilinka mali kona yan kata se mali ko kana ma ambe aw bela jilin fo aka wakati o tugala kuna funi ale wati seleni ayo bismillah kuna fundamne la bi anga keleke chew koni ka kuna fundiso ni o dirpay ale kuna funni ka o boka bi ka yira ka fo ko novembre kalo kile wolonvla kata se akile shegi masamba flani muga ani saba anga fintigla ka la koloshili o konnala anga jamana fantan nan bela jinin konnala sa kidal ka fe no kren sa minisuma daga yoro min koni na le tumbe no anga fintigla ka koni bora bol ma fe fla o kan mi na le kontu falendo mugujugu ola o ka dodo lisi enfesa o kon sira ni kan mugujugu nunu nika alechi anga fintigla ko kenen sa diripa ni o fintigla ko kuna fundiso ko dugula de bela jilinka I hakli tigi ka sababu yake ulu kon ka barate fochi ka se ka tega da ba magaji wala tigla manu kelenge na bela jilinka anga ministri mbeno ni alenya shinimbe jago ko kunya uluma novembre kalo klishegi samba flani muga ani saba ani jago kala ko ni nyoko kuma nyoko ya keren sa kuma nyoko ya imbulla feminka ode sugaro ale songoy ni wakati na sugaro ko gele ko ni obo sugu kono na ulula ayira ka foko sugaro toni ba keme odo kontu lanyini na ferekela ulu fe nga usera karani toni ba bishegi ode ministri ko ka ba da bela jelen kuloka kafo ko ale kon labelendo ka seka nika sugoro koni obeseka na anga jamana o konna la chogoya mina femi ye jago kelawye ala nyunu fe o kana ni toni ba kemeyi yani december kalo klipi saba ni kire na toche samba flani muga ani saba wado fana bina bo sugoro ale esongola o de hukumu konna la sa ay seben fura nika obla ka yira ka fo ko kaba da bela jele kuloka soro bosumba o keren sa ka fo ko sugoro koni dobina bo ale esongola min sugoro koni kankana anga jamana o konna la no femi ye sugoro bakuruba taisa ale bina firi kilo boro biduru o bina firi sewa wari wa woro ani dorome kemela bakuruba klancheta o bina firi sewa wari wa woro ani keme flala kilo biduru boro femi ye dogo sani o bina firi sewa wari keme ani bisabala ministri nyama no ye dokotoro shugela ko kala maiga ye novembre kalo kile wolonvla samba flani muga ani saba aye gina dogo maunika ulu bismillah ni ale nyama ye nun tapili ukani bonyogo ye anga ministri la sa ode wati kunguru bonyogo ye ninga taka tuka birokura kata oyira anga ministri nyama ola ani gelemu ni abuka kenen sa lakana baliami ni obe anga jamana ale koroyan fan fela fe ninga ota koda anga jamana nyamaraba ulu kloka
autorité de la communication nangwale ma ko ak kuma la surunyala ale koni ya yira ka fɔ ko bingani wale do koni o tara maamaro fentigi la ko bali do ulu fe ni ka arajo barakala do ka ulu segere kenkena sa arajo nata labzanga kaw ulu fe no ale ni arajo lafiya ni arajo kuto ansongo kaw ulu fe no bingani wale yira kon kera sabu sa ni ka arajo barakala do ka ale kelen ni ko ale bone anina ma kelen fena o jogina utarani ma to flaw ulu ye ni ulu jeso ka tagani ulu ye ni wakati na femi ye akiye sa akiya yira ka fɔ ko ni bara en koni wale yan ulu be akon ka sababu yake ni wale mi ni alete be kuna fondila ka bingani wale tani ka ulu segera ka uto uka bara o konnera finti gansa mo kamara fenta ni nga nyeshuma ka soro setu ye dabali tu ye o koni bingani wale min koni ni ulu ba kon uka bara o kononala do dongen ka tabama ka to ulu somo ulu yorla mamunu be no fana ni ulu jogina ka do dongen ala ka kene ya duma mamunu fana je sura ka taga ala ka sigini unyumaye ni wakati na anga malien dem sigilembe libika ka jamana o konnala ulu koni segin so ni ka o lanyini u yere yi a segin so yere kon sa chaw muso kata se dem so ma ulu de koni be ala bara en koni ale labena anga ministre so be no ni anya shinembe anga kokanko ko nya ulu nyere bolma ale ni oyem ka bolo di nyoma o srafe che bisaba kata ka se muso tan ani kelema dem sen muga ani shigi u doga kumala sa u ya yira ka foko ulu koni be ni jamana o konnala u dabolo yere te bulo do yere ya yira ka fɔ ko ulu yere te wari ni ka o sɔrɔ libi sigi akele no geleya ye ulu bulo ko yani u ka to toroko la no ku be sen kana u fa jamana o konnala Fatumata Batul Nyanna ni ale ambiko o nyemaye kuma gaulo seka ni ale ye Senegalaw ka dongul dala abay aye abisimila November kalo kile konoton bis amba flani muga ani saba ani kuma gaulo seka konika kuma falen o bulla afen chama ka kenkena sa jamana flying ka sekoni donko kuma ulu ka amita ansongo ka ulu fe no chedo nale kontumbe aka bulma fensi flala bingani wale taraka asegere mamaro fentigi do ulu fe mi nakera November kalo kile wolonvla temene akera ansongo sra ale ni gucina duguni nyonche ani nonia ni buche ngon ga bulma fen koni oyera ani abulna minanto ukoni abone a nina ni wakati na mi do ke alaka bara dali no yayi ameta bafula be kuma falen koni o kɛra tenen temeni bafula be dugu marabagaw ulu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala ka fɔ ko u bena usine dɔ ni ka o sigi sen ka usine min ni a bena kɛ sababu ye ka sima ni ka o de gilan madibayakaw ulu fɛ yen nɔ madibaya ale be bafula be o lamini na dugu in préfet ka taa se a mairie ma ani bolo ni ɲɔgɔnma tigilama tɔw u kɔni taara ni ka taga a usine dilanyɔrɔ ka o lajɛ a yirala ka fɔ ko ni usine in kɔni ni ale gilanna a bena kɛ sababu ye ka maa ba kelen ni 200 ni ka olu de ta baara la wini ale be sɛgɛ sigida o la sɛgɛ be bankasi o lamini na bingani wale tara ka ni dugu ni ka ale sɛgɛra November kalo tile 8 tɛmɛni nɛgɛ kana 17 o wagati a kɔnɔna la maa kelen o jogina sero ulu y'a yira ka fɔ ko so dɔw yɛrɛ kɔni tasuma dolu la ni ka ulu jeni ka hakili jigin k'a fɔ ko ni sigida kelen na ni o ye sɛgɛ November kalo tile 7 a dugu in kɛrɛnkɛrɛn sa dome dugu mamaro fɛntigi dɔw kɔni bingani wale ta ka ni dugu kelen ni ka ale sɛgɛra lɛrɛ caman o kɔnɔna la bingani wale yɛrɛ kɔnɔna la sa maa kelen kɔni o jogina UNTM ka bureau régional min ni ale be gawkaw ulu fe no u ye u ka barabla ni ka o nyongiri ni barabla yɛrɛ kɔni kun ye fɛn min ye o de ka yira ka fɔ ko EDM cakɛla fila gawkaw ulu fe no fintigila ka dɔw kɔni tara ni ka taa u sɔrɔ u ka bara la ka dankari u ka bara cogoya o la o de kɔnɔna la sa UNTM ani gaw gouverneur ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ye fɔ ka bɛn ni ka o kɛ fintigila ka mun kɛra sababu ye ni ka o waleya cɛjugu ni ka o kɛ sa u kɔni ye ulu ni ka u bila ɲangili sira o fɛ barakɛla minnu ni o ye EDM barakɛlaw ye sa ni babagalin tara ka ulu sɛgɛrɛ n'a kɛra hakili wasi a dɔw yɛrɛ la sa o y'ulu ta ni ka u do bɛrɛ la taa korokaw fe no kabi November kalo tile 5 koro ale be dibifin o la ka sababuya kɛ tajiko o ye ni wagati na korokaw be ka welewele da ni ka o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma walasa u be se ka bɔ ni dibi ale la cogoya min na Mali kuna
kunnafoni jabaran lajɛ baw kunnafoni dabaran tun bi an bolo kɔrɔ bi alamusa doye na ni k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ni e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tun ka lafiya bolo banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 fo kalo 12 walima kalo 18 euro wari 382 terrain million 4 ani waa 100 titre foncier de do tun ka lafiya kɔni kalikani maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan o bɛɛ lajɛlen ka se ka so kelen ni ka o sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan